Kunɲɔgɔn tɛmɛnen labanw na, dangariwalew kɔni kɛra kokura ye Mali camancɛ yanfan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi marabolo kɔnɔna na. Sibiridon ko wula fɛ, kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ, olu kɛn bɛ ka taa dankari kɛ ka ɲɛsin Jalasagu duguden dɔw ma. Nin wale in kɔni kɛra kama sɔrɔ ninnu caman kɔni kun b'u ka foro kɔnɔnaw na, baw samiya baaraw kɔni daminɛna. Nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye, sɛnɛkɛlaw olu kɔni bɛ waati jan kɛ foro kɔnɔnaw na k'u ka forow labɛn ne ka bɛn ni samiyaw ye. Seereya dɔw ka fɔ la, u y'a yira k'a fɔ ko Mali fintigilakaw ale ni dangariwale tigilamaw kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na a bɛ waati jan bɔ Bayi mara la. Dangarawale tigilamaw kɔni bolitɔ k'u ni kisi, u kɔni taara bɛn ni ninnu ye u ka foro kɔnɔnaw na ka dankari kɛ u niw na. Tiɲɛniw na siraw fɛ, a yirala k'a fɔ ko maa caman de bɔnɛna u ni na, i n'a fɔ bɔlɔnbɔlɔn siraw b'a yira cogo min na. Misaliya dɔ ye u ka jɛkulu min bɛ n'an b'a wele ko Collectif des jeunes du pays Dogon, olu ka bɔlɔbɔlɔ siraw fɛ, u y'a yira k'a fɔ ko maa 19 de bɔnɛna u ni na, ka maa 3 jogin kosɛbɛ. Maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na, a caman ye maa kuma dogolenw ye, minnu kɔni kun kɛn bɛ k'u ka dugu bila dangarawalew ɲɛsiran kama ne ka taa sigi Jalasagu kɛrɛfɛ duguni dɔ la. An ka wulikajɔ sen fɛ, an y'a kanu k'an ka kuma barani tengo jamana lasigiden minnu sigilen bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na, nka an ma maa sɔrɔ mun kɔni b'an ka ɲiningaliw jaabi. Hakilina jiginna, dangarawalew kɔni cayara kosɛbɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na, mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ani ka maa caman ka olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la dangarawalew ɲɛsiran kama. Tijani Widarago, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.